international. Mais le vélo TV, depuis Abidjan, international. Allah sabui sabu. Beni, alhamdulillah, wassalamu dauda. Isiram yang mohon isiram fema. Oh, horor kamalen de benga magala de wonte no na ala inde so horor kamalen de bawla. Ami jibi bi amurga jarabia. Madu farabia. Edo bia. Ni chanta fini complexe saba. Wassalamu dauda. Fini complexe saba. Bakala ka panga dadima. Ankra mo ke jansa do. Ne chati ke jansa do. Sega ni babi amarga. Wassalamu dauda kan dandige. Ni Simanjalo dinge mangai samjalo. Orang Musa, ko Simanjalo dinge samjalo ko ani ale jira ani maru jira sare amne. Mana ole yora ni mo tengulisi. Musa ko lutano. Ko nisoja, ko tano ko kando ko la tadi ka buraja sasana kibena ko bla wasu ma para. Wasu. Ni an kurgadi. Ni amene ka ngudi pa kumbiye an ngudi. Mais wasu ma fi bien les trois. Le premier même le clé pas pour que ça la kadima. Le clé. Ni wala nandita di mare. Ni wala téléphone ngo waso ngo le premier ni ga mo wala tangaso. En le yo ibe le libro mi ga libro même pour que ça la kadima di pe tola. Mo clé ma di mo wala. Ida so. Jilu. Ay sabali akana kya woyo woyo. Ay be kilinka ni awira ngudi. Ni jelu ko kambe kuma sa dugube je kan bitua aw ba di mo kele matroba la c'est pour que ka bonno ha sino biton ko kuma la c'est do de normalement animateur de kan kuma la c'est na me ka musala hadi merci madame profanya na ni yaku Traoré mangai budani shaka tokoke ko ka musa jansa dasi banani ko ka bla baraka kono ba mena yoro la jolo chama be boy delvin amma bako Allahumma salli ala Muhammad wa ala sallam taslim ala fo ala barkala ala ka furu ni sibe ko taw ben woni sumaya doni ni be ko ma farafina ya ko tutu ni ma ko be nyigi ne ma fa ko ndam ko nyini tumunda meneta to ko nyini tum ne ma fon tem ko ni dum ma fon te da lu ni dum mais ne te to ko ni dum yon da ni siri ni de da papa ji do de gar sagade don so drongo ni ngoni na jeli kene ne ni nyama kala jama na damene no fe wo ye duguro bi ne mi do ya ma fendi alamade ni alimentaire jama na dulu ke ni ko fe wo ye duguro bi ne wolo sima janya me ne to ni ko do dunya la ko ju donc voilà mais ala fo ke ala barkala sababu de be duru ko ka duru qur'an Omar ye puyateri Musa ye puyateri puyate sabale di Musa mansa makan patru mori ne ko ni patru mori menen Omar ma nyogon ni so ka nyogon long ano nyogon soro baya de ma sangare en nofe ngoni na ala ka hina frila dawo be kuma ne na men Omar ga ngoni maka wari ni ngoni da kale société la dangoni ni parafinde ni ba société ma non da tabito wi fana na la ni na amfa ya ima ya ali mo saba bele ke tama min si presanu ye dunyala mene kelen tan tani kelen ben kuraka mago sabe sima l'arabi kale ka loni ka société de asale ka to to dunyala donc même mar sangare soufo ka pomo ko ka muso flafo na donne ni mbade na nyonye akabanka tusigine kuna koro ni ndo yaro ka bonya la ne ka mali kono ka la ne ka Côte d'Ivoire ka la ne ka Burkina beni ibere se kola nya ma ne ko mugo makai na mfa be foko fairo orombe ko mar ko refu ka wasulum pefu musa ma wulum wasulum musa ma mo wasulum me musa palole wasulum Orang ne be wasolo kena musu pefu ay ka domine ko nyumana
ka jimla fo ni yem ngoni fo ne ku dem faya ni ndile ne ma jigi ya dole ma Omar na palema ya hagli nyumana turakale ne kumbola ka misiguru woro ini misiguru te kumbola ka turakale woro ini amancha na mama do nyogona ka antege di nyogoma munum pe ne wo te ka soro jango munum mabe na dunya feke mo fanga maro fra dron mine dro fa gido fra donc musomi ni ils ando suna ni farlala no awari amba fo oronyala anu senen kun kunandari ka somogo ifo ka fa fala kai no kamila demuso ka kanu me songelen lero akili te bruno ka dona antolo kono me amabo nyamakala nani sabaye nyogon tala kile na iretala na fole na sariya fana kono nire horomso fudi kana ublise ka ke kele aki no fe no de tanata ni nyogon te kai no kami fo ko kana fo ko wasolo ni ko wasolo ba fa ko mande ni wasolo na Omar muso di kame ka di ala nye kam fana bam ne hagli da be ko mo isamba bo ko foli kanda kasima mem maru suja sa wata dawra kable yango ni marako no ninna lente wori bola nna lente ira nna le mina wole batnyari ko e masigi nani maru no suduru ke karata ke kala mene ke ngoni fo ngoni mi bulo ni ano kala mene ka fo je kunda ya daso ana tola wa mwandu suduru wa mwandu kaboya kwa nara olu ijagi makasbai siru yela maleya jagi ko konyana fiya la legoro de nanta lo mesida sike wolo gi ko sabake nandi ko ilo asina oke cara itu semua orang ibri pot tamelenuma ketra kana isura ngoni kambi ai ka fangang uite taligudu uikelang redela ujagi deya siru deya fendo de ori sigi amana ali nam fale makasa an hagli kanga sigi ma flana mali loni na be kadam na burlay sigi bema kasi fal de demaya kasi pajalan tongoroma kasi karanto brima kasi woroba chachoma kasi salama le naren fodima kasi pakuru balima ko treya kulu treya uto sobamu sale kasi kitab balama alimentari de treyi liberté soloya alimentaire de tray munun tranya na bola kuma ko dozo alimentaire tu manjare atagini sene tunga chaka mis dozo miski jeu me kalma son kaka kuma jare petit bro ka foli di oima bet dozo basui kadamne oima sakana se nyana maluma moy jansa wata kadi alimentaire ma petit dozo akijan to koromano nira pesoro ka bede musini kongo be minere ajale ya benima jigi ablo mugoyi beni bolo bo musa ko ate koro jigi ablo ni bolo do ne koro olo nye dolo minan sonti ele gwanya tala me bi alhamdulillah ala ni sigmar demil na de ngono o jigi ablo no fu ko barkala tele kote Omar Kungu foni semintanye oro mar sangare musofla huma ni mayini te moni vola artiste muso nyagwale ne mboy jansa waturu kadi tigi ablo mogoyma daso peti delibeni Omar pete anya makala ya teko si sakoro wasolo ngono ka wona ka ira diala ki madu belemaila ne ma nyogo jelika ye frafina yaro eche orombe Omar jansa
a jeliya jansa sefa wa woro finakɛ sabali ya a bɛɛ wa fila mais kalu ma fi ni ala ne mana bakɔrɔn fabara ne jelikɛ yɛrɛ de kan dɔ ne fɛ k'a fi ɲɛna jeli to fi ye fina kan fo k'i sa i bɛrɛ don bara lu min ba ka ban ka kɔnpila bila i kana k'i jansa i kana i bɛrɛ tila i bɛ ne fara jelikɛ to i kan mɛ tila ka kuma filanan kɛ min i b'o lamɛn jelikɛ minnu tɛmɛlen ni ne na i labɔra i ma firamugu kɛ ne tɛgɛ dɛ a ye n'a jule di ne ma parce que firamugu tun tɛ ne arrange a don voilà n wale karisa kama n balila ma ne wale karisa kama jeliya rɔ ne balila ma a bɛ se ka kɛ mɛ bi tɛ musa lo min dɔ bi tɛ ala sogo sogo bɛ wa fila d'a ma basi tɛ cɛ fila n bolo kɔrɔ ni telebe n'i taara telebe fɛ farabana musafu jalo ye jalo n b'o jansa 2000 ka di mayini ma n'i taara kɔrɔn fɛ amirisɔ ye wajisɔ den n b'o jansa 2000 ko di ɲuman ma jeliko la de non tɛ ne ta ma se nin bɛɛ ma nin bɛɛ sɔrɔlen jatigi de la ne tɛ ton t'i la n tɛ bagabaga t'i la i ye jatigi de kɔ kɔrɔ n'i lo jeli kɛnɛ kan n'i lariya jeliya la hali fɔlɔ i ka jeliya kɛ k'a ɲa dasi 1000 ka n woloba jansa la ka di alimentaire ma i kɛ i dɔ ja technicien i y'o bila ka mɔgɔw ma a k'i dɔ ja sɔn ninnu kana tunu kuma minnu y'a kɔnɔ i fanga ka bon tununi ma parce que sini ko dɔ ari ni n bɔra yen denmisɛnnin ko ko barika k'a ka cun ka sumaya dɔɔni wasolo n'an bɔra yen n furumuso ye n ye maro muso ye jansa n kan ta i jansa mɛ n muso ye jansa 2000 ka di alimentaire ma a bɛ wari ni jate minɛ a bɛ bɛn min ma beni ni le ko a de sa alimentaire ta fɔlen ko i ta fɔlen donc a bɛ o jate minɛ a bɛ bɛn min ma